Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. An denmuso ka furu sabanan minɛ ye sakɛ. Furu sabanan wa? Arama, ne jiginne la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan video kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.video.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. kunnafoni di gafew be lahala jumɛnna ni waati na ka kɛɲɛ ni dɔnniya kuraw olu warali ye kunnafoni di baaraw la yala nin gafe kofɔlen nunu olu be ka san halisa wa Isa Sise ale n'an ka ɲiningali olu jaabi bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Kan Maroc I17 baaraw o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye samata sɛgɛnciniw ye olu ye u ka bɔko fɔlɔ o kɔni sebaya sɔrɔ filanan o bolondan bɛɛ bisu in na nɛgɛ kaɲa 20 o waati la fɛn min kɔni ye Mali ani Centrafrique ye olu na u sifilɛ ɲɔgɔn na yala an na bɔko filanan ye ale fana sebaya sɔrɔ wa maa caman kɔni bɛ ka o de jigiya ni waati in na. Jumadon avril kalo tile 4 san 2025 n'aw bɛ ka Advance TV lajɛ ni waati in na a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bi juma ale don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an bɛ aw ladɔnniya ka fɔ ko ka kɛɲɛ ni dɔnniya kuraw olu warali ye kunnafoni di baaraw la fɛn min kɔni ye bɔlɔlɔw ye olu kɛra maa caman kunnafoniya yɔrɔ ye ni waati in na Mali kɔnɔna la k'a kɛra waleya ye waleya min kɔni kɛlen don sababu ye bibi na ni ka dɔ fara gafe sɛbɛnnaw olu ka gɛlɛyaw kan barisa ko maaw bɛ ka dɔgɔya dugu kɔnɔ maa minnu bɛ taa nin gafe kofɔlen ninnu olu san o kama an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila k'u jɔ yaasa ka se k'a dɔn nin gafe ninnu olu bɛ lahala jumɛn ni waati in na Isa Sise ale bɛ ɲɛfɔ kan ye. Fɔlɔ kunnafoni gafe kun ye kunnafoni sɔrɔyɔrɔba ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya caman b'a baara la ka sababu kɛ bɔlɔlɔ ye walima maliyɛnw ka nafabɔbaliya fo ka taa se jamana yɛrɛ togoya ma. Jamana kɛlen bɛ ka musaka dɔ boloda san o san o bɛ di kunnafonidilaw ma n'o bɛ taa 200,000 ɲɔgɔn na o fɛn daminɛna kabini Alpha Umaru Konare ka tile. Transition daminɛnen kɔni na nin y'a san 5 ye an kɔni an ma dɛrɛmɛ 1 sɔrɔ o wari la. Je sais que gɛlɛyaw b'a an kan mais gɛlɛya ninnu k'a fɔ ko bɛ kɛ sababu ye ko anw ka tunu pewu ne ɲɛ tɛ o la mais diɲɛ fana évoluera diɲɛ bɛ ka taa ɲɛ anw fana il est temps que anw fana ka essayer k'an adapter a la. Moyen tɛ journaliw bolo journalistes bɛ baara kɛ gɛlɛya de kɔnɔ journaux ninnu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Partenaires man ca i b'a fɔ partenaires tɛ. Kunnafoni gafe bɔli wagati falennin kɔ gafe dilantaw dɔgɔyara k'a kun kɛ kalanikɛla ɲɛnama tɛ yen bilen wa dɛmɛbagaw fana dɔgɔyara. Journaux caman yɛrɛ bɛ u jɔra minnu bɛ gafe ninnu sɛbɛn caman jɔra minnu ma jɔ i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ u tun bɛ bɔli hakɛ min kɛ semaine kɔnɔna la obligera ka dɔ b'o la non seulement anw fɛ yan nɔ bi Mali kɔnɔ mɔgɔw tɛ gafe kalan ten kosɛbɛ mɔgɔw bɛ préférer ka revue de lajɛ revue de lamɛn radio sow la parce que radio so mɔgɔ caman fana bɛ yen min b'an ka journaux de ta
min b'a kɔnɔ o bɛ t'o de bayɛlɛma an ka todunkan na walasa mɔgɔ caman ka se k'a dɔn don kibaru ye jumɛn ye. Bon o yɔrɔ bɛ yen nɔ donc o la mɔgɔw tɛ journaux san. Nka o bɛɛ la tan kunnafoni gafetigi dɔw bɛ ka se ka dɔ sɔrɔ. Bibi na kɔni saba an bɛ san yɛrɛ kɔrɔ an bɛ bɔ bi régulièrement n'i y'a jateminɛ sisan an bɛ papier kan an bɛ neti kan neti kan fana i bɛ papier san cogoya min na neti fana kan i b'an ka article kalan i bɛ wari dɔ sara i m'a ye o man ca mais nombre mun bɛ yen o b'an permettre ka journal ta en charge k'an yɛrɛ ta en charge. Bamakɔ kɔnɔ kunnafoni gafe feere yɔrɔ man ca tuguni ka sababu kɛ maliyɛn fanba bɛ u kunnafoni bɔlɔlɔw fɛ. An bɛ don min na i ko bi kɔni journal kɔni a b'a tɔgɔ journal feereli b'a tɔgɔ de bolo bi an yɛrɛ mun b'a la an kɔni an b'a la parce que a kɛra an ka baara ye an tɛ baara wɛrɛ dɔn sinon a tɔ tora an k'a bila dun maliyɛn an tɛ lecturikɛla man ca yan bon après sisan avec les réseaux sociaux et puis politique yɛrɛ fana kɛcogo fana. Journal nafa ka bon kosɛbɛ i ka journaliste san k'i informer ka kalan k'a faamu o nafa ka bon ni réseaux sociaux ye quoi parce que réseaux sociaux ninnu caman tɛ tiɲɛ fɔ quoi tɛ tiɲɛ fɔ bon u b'a ta ten k'a fɔ alors que journal ninnu olu bɛ information sɛgɛsɛgɛ. Ni kunnafoni gafew tɛ ka se ka bɔ u yɛrɛ la bɔlɔlɔ ka taga ɲɛ sen bɛ o la ka d'a kan maa caman bɛ olu de kan wagati bɛɛ. Kunnafoni ninnu caman bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw kan donc n'i ye information bila parce que téléphone de bɛ bɛɛ bolo mɔgɔw ka baara ka ca téléphone de la bi i mana fɛn i préfère n'u taara site dɔ kan u bɛ se ka information sɔrɔ donc les gens ne se fatiguent plus k'a fɔ k'u bɛ journal papier ta k'a kalan. Yala an bɛ se k'a fɔ ko don dɔ kunnafoni gafew bɛ tunu Mali kɔnɔ wa? An kɔni bɛ se ka mun fɔ o ye de dunuya bɛ ka yɛlɛma cogo min na a dilanbagaw kan k'a lajɛ k'u bɛrɛ bɛn kunnafoni dicogo wɛrɛw ma i n'a fɔ bɔlɔlɔ siraw b'a kɛ cogo min na. Kunnafoniya wɛrɛw nasira la kɛnɛya ale kun kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fausse couche ale bɛ kɔnɔbara o tiɲɛni ko fɔ ko kɔnɔbara min bɛ tiɲɛ ka kɔn kɔnɔbara dɔgɔkun 15 ɲɛ k'a bɛ fɔ o ma ko précoce ko min yɛrɛ bɛ kɛ o kɔfɛ k'a bɛ fɔ o ma ko tardive ko wa ko fɛn damadɔw de bɛ yen nɔ fɛn minnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kɔnɔbara ale tiɲɛ o dɔ ye fibrome tension denkisɛ dɔgɔyali fo ka taa se malformation ma ko kɔnɔbara min bɛ tiɲɛ ka caya muso min bɛ kɔnɔ tiɲɛ ka caya ko n'o mako la ko bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka kɔlɔlɔ lase muso ma an ka kunnafoni ɲininaw olu ye wuli ka jɔ kɛ o ko kan an ka ɲɛmadɔw sɔrɔtaw la. Basi bɔn kɔnɔmaya kɔnɔ kɔnɔdimi i n'a fɔ tin olu ye tamasiyɛn fɔlɔw ye minnu bɛ kɔnɔtiɲɛ ko fɔ n'an b'a fɔ o ma nanzarakan na ko fausse couche ale sabu bɛ se ka kɛ tension jabɛti ale ni wolonugula bana. Bon généralement kɔnɔfɔlɔ o y'a sɔrɔ wolonugu ma sama kosɛbɛ u b'a fɔ hypotrophie b'a la kosɛbɛ o la perfusion jeli sira min kan ka dan kɔnɔ o bɛ diminuer kuma la muso dɔw fɛ yen filanan fana min i b'a ye jeli bɛ simi kosɛbɛ jeli sira ni den cɛ kosɛbɛ muso kɔnɔya fɔlɔ ninnu na kosɛbɛ o bɛ k'o muso dɔw fana fɛ yen donc o ye kɔlɔlɔ ye mun bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ k'a sɔrɔ fɛn ye normalement kɔnɔbara kan ka se fo kalo 9 na o de y'an ka laɲini ye mais maintenant n'a ma se kalo 9 na mais n'a sera kalo dɔ la o ye denw bɛ se ka balo i n'a fɔ u b'a fɔ ma den minnu ma se kosɛbɛ u b'a fɔ ma tubabukan na ko prématuré mais o bɛɛ kɔfɛ n'a m'olu yɛrɛ fana sɔrɔ tuguni f'a jɛngɛnɔ ka se 6 mois ma o ni ka jigin 6 mois dugumala la o de ye fausse couche ni denw nana o wagati la olu de b'a fɔ olu ma ko fausse couche. Muso minnu si bɛ janfa ka sɔrɔ u ma wolo kɛ olu caman ka teli ka fausse couche kɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'a kɔlɔlɔ tan tɛ muso kan. Jateminɛw y'a yira k'a yira âge fila caman cɛ i n'a fɔ san 16 dugumala la ka taa ni san 35 ka yɛlɛn sanfɛ olu ye muso ye minnu ka denw bɛ se ka gɛlɛya ni fausse couche ka ca u fɛ yen kosɛbɛ. O ye kalanw y'o yira k'a fɔ ko ni i si bɛ ka san 16 duguma o ni san 35 sanfɛ o ye fɛnw ye vraiment n'i b'o si hakɛya kɔnɔ e ka fausse couche ka teli ni mɔgɔ minnu t'o kɔnɔna la. N'i y'a ye kɔnɔ tiɲɛna dɔrɔn des fois a bɛ se ka ye bana dɔw de b'a senkɔrɔ bon n'olu banaw ma furakɛ olu bɛ se ka hali tɔɔrɔ se muso ma. Misali la ta wolonugu dayɛlɛ na u b'a fɔ min ma tubabukan na ko béance cervico-ischimique c'est à dire wolonugu da fɔlɔ a ka fɛgɛn a kɛra den fɔlɔ bɔra. Filanan sɔrɔ i ye kɔnɔ sɔrɔ tuguni n'i kuma kɛ ka ko i n'a fɔ bɛ cerclage ko la n'i y'a to yen tuguni a bɛ bɔ tuguni donc o kɔlɔlɔ ninnu bɛ se ka na sinon k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ tɛ ko fo ko bana kɛnɛ n'o bana furakɛra a man ka kɛ bilen. Fausse couche balili ye min ye o ye i ka na dɔgɔtɔrɔso la joona parce que n'i nana dɔgɔtɔrɔso la joona n'i lajɛra ni facteur risque minɛ i n'a fɔ fɛn minnu bɛ yen mun bɛ se ka fausse couche nin fo i la ni dɔgɔtɔrɔw jateminɛ ani mun ka furakɛli min kan ka kɛ a b'o k'i la n'Ala sɔnna o la a bɛ nɔgɔya. Fausse couche kɛlen n'o musow bolo i n'a fɔ densaya
o kama a bɛ fiɲɛ bila muso caman na jango hakili ta fan fɛ yaasa k'u kisi o dusumakasi ma a ka kan u ka kɔnɔmaya lajɛli matarafa. Ale bi kɛnɛya ale kun kan jabɛti ale bɛ sukaro cayali ko fɔ jeli la fɛn min kɔni ye jabɛti bana ye ale bɛ sɔrɔ tiɲɛ ye a bɛ denmisɛnnin sɔrɔ cogoya min na a bɛ se ka maakɔrɔba o fana sɔrɔ o togoya kelen na jabɛti bana kun kan an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka u jɔ u ka fɔ la ko jabɛti k'ale nasuguya ka ca wa ko ni jabɛti ale furakɛli ma matarafa k'o fana bɛ se ka na ni gɛlɛya dɔw ye Madu Jalo ale bɛ ɲɛfɔ kan ye. Minɔgɔ kɔtigɛbali sugunɛ kɛli cayali fo ka taa se farikolo fasali ma olu ye taamasiyɛnw ye min bɛ jabɛti k'ale kofɔ o hukumu kɔnɔ fɛn min ye nin bana kofɔlen ye ale jubaju ye sukaro ale dɛsɛli farikolo la walima a cayali wa jabɛti ale suguya ka ca. Donc jabɛti type 1 o ye denmisɛnnin fitininw ka jabɛti généralement mais a bɛ se ka mɔgɔkɔrɔbaw fɛnɛ na mɔgɔkɔrɔbaya la fɛnɛ mais ça c'est rare. An b'a fɔ ma ko jabɛti type 1 o bɛ se ka ye denmisɛnnin la ka sɔrɔ hali denmisɛnnin ma hali san kelen sɔrɔ. Jabɛti type 2 fɛnɛ bɛ yen nɔ généralement i b'a sɔrɔ o la fɛnɛ i b'a sɔrɔ jabɛti bɛ a tigilamɔgɔ somɔgɔ dɔw fɛnɛ la mais type 1 na i b'a sɔrɔ jabɛti yɛrɛ t'a somɔgɔw la i y'a faamuya voilà donc o kɔfɛ jabɛti suguya wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen kɔnɔmaya jabɛtiw bɛ yen nɔ. Jabɛti bana n'ale ma kɔlɔsi ka ɲa ale bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn min ye bana wɛrɛw ye ni k'olu lawuli farikolo la i n'a fɔ dusukunnabanaw ɲɛnabanaw o n'a ɲɔgɔnna caman walasa ka se k'olu bali fɛn min ye sanga ni sanga ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'i yɛrɛ lajɛ o fura ɲuman ye. A bɛ se ka ɲɛ minɛ a bɛ se ka na ni cécité ye a bɛ se ka jouer dusukun kan donc ka na ni insuffisance cardiaque ye dusukun dimi donc a bɛ se ka jouer rein fɛnɛ kan donc ka na ni rein dimi ye donc o caman dialyse bagatɔ ninnu yɛrɛ caman ni ye jabɛtitɔw yɛrɛ sen bɔ a la a tɔ b'i dɛn kɛrɛfɛ. An bɛ don min na i ko bi Mali jamana kɔnɔna la jabɛtitɔ ale cayara kosɛbɛ nin wagati laban ninnu na o de hukumu kɔnɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin bana kofɔlen furakɛ u ye weleweleda kɛ jamanadenw ye walasa an bɛɛ ka hakili to an ka kɛnɛya ale kɔlɔsili la. Halisa mɔgɔw k'u hakili to jabɛti ko in na parce que jabɛti ye bana min ye don o don dɔ de bɛ ka fara a kan ni fɛn min tɛ ka fara a kan o fɛn tɛ ka bɔ a la donc il faut que denmisɛnnin kunda mɔgɔkɔrɔba kunda et même au niveau de l'autorité aussi donc bɛɛ k'i hakili to jabɛti ko in na surtout a furakɛli ta fanfɛla la ni autorité sera k'i hakili to la o bɛ fisaya kosɛbɛ. Diɲɛ tɔnba min bɛ yen n'o ye OMS ye ale ka jateminɛw la fɛn min ye jabɛti bana ale kɔni bɛ ka caya jamana minnu bɛ yen nɔ n'olu jatelen don sɛgɛnbagatɔw fɛ walasa dan bɛ se ka kari ni bana kofɔlen in na a ka kan dumuni kɛcogo ɲuman ani fɛnɛ farikolo jagabɔli fo ka taa se yɛrɛ kɔlɔsiw ma dɔgɔtɔrɔso la olu bɛ kɛ sababu ye ka ni bana in ka furakɛli nɔgɔya fɛn min ye maa minnu bɛ yen nɔ ni jabɛti b'olu minɛ ka se ka o ma ko dɔgɔya. Farikolo ɲɛnajɛ kɔ farikolo ɲɛnajɛ kun kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko CAN Maroc U17 2025 o baaraw olu bɛ sen na fɛn min ye samata sɛgɛncininw ye u ka bɔko fɔlɔ senfɛ u ye sebaya sɔrɔ o la u ka bɔko filanan o bolodan bɛɛ bi su in na nɛgɛ kaɲa 20 o waati la o la maaw bɛ ka u jigiya k'a fɔ k'an ka nin bɔko filanan in fana la ko fɛn min ye samata sɛgɛncininw ye k'u na sebaya sɔrɔ o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko samata sɛgɛncininw u ni Centrafrique cɛdenw olu de kan ka u sifilɛ ɲɔgɔn na an ka Mamadu Jalo ka ɲɛfɔtaw lamɛn. Sebaya sɔrɔlen kɔfɛ tarata tɛmɛlen 2 ani 1 ka taa Mali ale samatasɛgɛw olu kanu na fɛn bɛ tali kɛ Adama Fila Jalo ale n'a ka cɛdenw n'olu bɛ Maroc CAN U17 o hukumu kɔnɔna la u kan k'u ka bɔko filanan kɛ min na u ni Centrafricains olu bɛna kari ɲɔgɔn na n'olu yɛrɛ cira Côte d'Ivoire fɛ 6 ani 1 o b'a yira k'a fɔ Centrafrique ale kɔni jɔyɔrɔ ka dɔgɔn kosɛbɛ an ka kulu la o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye Adama Fila Jalo a n'a ka cɛdenw ye u ka se ka sebaya sɔrɔ ka sɔrɔ dolantaw ma daminɛ hali n'o y'a sɔrɔ kulu kɔnɔna la u jɔyɔrɔ o ka ɲi kosɛbɛ ka da u ka sebaya sɔrɔli kan ani u ka dolantan a tagabolo kan a ka kan u k'u hakili to u yɛrɛ la walasa u bɛ se ka nin sebaya in k'a tɔ sinsin ni Centrafricains olu ka dolantan o sebaya sɔrɔli ye min baaraw kan ka kɛ jumadon avril kalo tile 4 stade municipal Bereshid la nɛgɛ kaɲa 20 wagatiw la o b'a yira k'a fɔ an ka jamana a kɔni ye fɛn min ye quart de finale ni k'o sɔrɔ nin ɲɔgɔndan in kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ CAN U17 ale hukumu kɔnɔna la ani fɛnɛ qualification sɔrɔ ka taa n'o bɛ tali kɛ U17 olu ka ɲɔgɔndan banna diɲɛ gu kan n'o ye Coupe du Monde U17 ye ka se ka taa o kɛnɛ kan don n'a nataw la an ka samata sɛgɛ fitininw u kɔni u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ u se nin ɲɔgɔndan kɛnɛ kan u kɔni cɛsiriw ni wulikajɔw caman kɛ walasa k'u ka sebaya ni k'o yira fɛn min ye
jateminɛw ye olu kɔni ye Mali okumu kɔnɔ an kan ka se ka wuli ka jɔw sabati dolantan yɛrɛ kɔnɔna la an ye sanfɛ jɔyɔrɔ min ka se ka o sinsin ni kuru caman sɔrɔli ye nin kɛnɛ in kan. Kunnafoni kuncɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafoniya dira bi wulada in na k'a fɔ fɛn min ye Mali dɔnkilidala belebele ye n'ale tɔgɔ ye Baba ni Kɔbaw tigɛ ni ka Mali lakɔrɔta seko ani dɔnko fanfɛla la Amadu Bagayogo ko Ala y'ale ka kalifa minɛ a la donc an bɛ dugawu kɛ nin waati in na ko Ala ka badabara dali nɔgɔya Amadu ye a ka janaja waatiw an n'a pereperelatigɛ di aw ma o ko kan an ka kunnafoniya nataw la hali bi Ala ka badabara dali nɔgɔya ye. Ni bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la aw kan bɛɛ donna nataw la. N y'a dɔn nin ye an denmuso ka furu sabanan minɛ ye sakɛ. Furu sabanan wa? Arama, ne jiginne la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan video kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.video.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.